relansi nanzarakan na. Claquette i b'o mɛn ka caya mun na fan dɔ in fɛ jɔkɔlɔsiba bona ni frappe ye n'an b'a fɔ cogo min na ni tiri ye tiri mun bɛ yen nɔ ne fanga b'u la kosɛbɛ jɔkɔlɔsiba ma se k'a minɛ a kɔni bɛ maga la ballon nana fanga bɛ ballon min na ale b'a ka 18 kɔnɔ a b'a ka daga kɔnɔ a bɛ ballon gosi dɔw b'a fɔ k'a paro o tuma fɔ ma ko claquette. Ka kunnafoni ninnu lase VOA lasigiden Bobo Dioulasso Burkina Faso Ali Doué Drago ani ne yɛrɛ Siaka Traoré VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ a k'an bɛn sini araba décembre kalo tile 7 san 2022. Zemblan. Le teke wele Zemblan. Oh, Zemblan. Ibe kajadin doa. Kajadin sa dini. Fa cheka ita. Fa be kofe kare kono. Oh, le ay piscine la vie. Che mali actualité re kera piscine ye saison. Parce que finten lebe ko courant kera le sebe ngoro bi fana. Mais ou ma publicité que télé la ka mogo do la bo télé la ou ka fo télé la ko courant tege sera dana publicité la o ye mun fɔ mɔgɔ ye o m'a fɔ le ko dɔ ka bɛɛ ka dɔ b'i ka charge la ni mɔgɔ tɛ so kɔnɔ ka ventilo faga ni mɔgɔ tɛ minan ɲɛnama tɛ frigo kɔnɔ n'a sumayara ka ban ka frigo faga o m'a fɔ ko courant tege bɛ dabila mais hali bi a bɛ ka juguya ja publicité in kɛ kun ye k'an bloquer le a bɛɛ n'ala cɛ na bɛ promo le la i b'a dɔn min bɛ ka courant tigɛ parce que Orange ni Malitel olu bɛ cogo min na n'u ye énergie fana kɛ ten tɔ k'a kɛ sisan EDM ani a tɔgɔ di ADM ye ADM fana bɔ sisan olu fana ka courant b'a dama na a bɛɛ ni Ala ni kira cɛ ka compétition dɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ ne ye ko kelen na kɔlɔsi Mali la n'i ye Mali ye retard la wallahi concurrence bali ale do parce que e hakili bɛ ma ni concurrence kɛra diɲɛ fɛn fɛn la o ko bɛ ja mɔgɔ bɛ girin kan hali e y'a ye i bɛ ka mɔgɔ bɛ ka girin kan ko concurrence le kɛra mɔgɔ ma voté le an bɛ nin fɛ an tɛ nin fɛ parce que c'est le nécessaire Zemblan nécessaire e b'a dɔn ne bɛ ko i ka kuma in ne hakili la jigin min na Zemblan imagine Malitel bɛna wagati min na o Malitel pisi kun ye 270 ayi 270 parce que o la dɔw coxeur kun b'a san ka tila k'a feere olu b'a feere 230 coxeur bɛ taa san k'a feere 270 waa joli le olu o ye dugu jumɛn Mali la yan coxeur tɛ dugu ye sa coxeur ye zone misɛnnin minnu b'u walawala k'u dahirimɛ sɔrɔ o la i da ninnu ni fɛnw na k'a fɔ ko escroc a fɔ o la i ni ce Zemblan ni Sorobalen n'a dan sigi an ka bi jɛmukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jɛmukan kɔni a labɛnna a balimakɛ Cheikh Thioro o ni Senumu Keyita fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun bɛ balimakɛ John Walker bolo ni kunnafoni lasara ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn don wɛrɛ la Nyaresiu kanaba kamoko mamoko note Marije nyaresiu kanaba kamoko mamoko note Amadi kumasiu kanaba kamoko mamoko note Komoli nyaresiu kanaba kamoko mamoko note Tijani nyaresiu kanaba kamoko mamoko note Maimuna nyaresiu kanaba kamoko mamoko note Mamu nyare siu kanaba kamoko mamoko note Karamoko